Aw ni ɲankuma. Bi ta ye tamaro siro ye, ni dɔw b'a fɔ a ma fana ko miel de datte. An bɛ se k'o fɔ bamanankan na i n'a fɔ tamaro di. Aw bisimila. Waasa ka tamaro di dilan, an mago bɛ jɔ tamaro yɛrɛ la. A kɔni a bɛ se ka kɛ tamaro min ka maga i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. A kɛ ka di nin de la ka tɛmɛ tamaro jalan kan. An b'an ka tamaro ta, an b'a ko k'a jɛ pasi. Tamaro mana na datugu ka ɲɛ cogo o cogo, yanni i k'a baara daminɛ, i b'a ko k'a jɛ, o de ka ɲi nɔ. An b'an ka tamaro kɛ daa la sisan ka tasuma wuli a kɔrɔ. An ka tamaro ye tobilili daminɛ. A sanfɛla bɛ kangali daminɛ. Kangaji min b'a sanfɛla la, an b'o kangaji ta ka bɔ a la. Ni tamaro ye waati kɛ ta kan, an yɛrɛ b'a ye a bɛ magaya. Waasa k'a tɔ bura, an bɛ kudu dɔ ta k'o digi a kan waasa a ka ɲɔgɔn bila ka bɔ kɔlɔ in na. Tamaro magama mɔ man gɛlɛn. Nin bɛ i n'a fɔ a ye miniti 20 de kɛ ta sanfɛ. An b'a bura sisan ka sɔrɔ k'a ta ka taa yɛlɛma tasa kɔnɔna na. An bɛ tɛmɛ da tasa dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ ka popilenni ta k'o da sanfɛ ka sɔrɔ k'an ka tamaro k'a kɔnɔna na. Maa dɔw b'a kɛ tɛmɛ yɛrɛ fɛ siɲɛ kelen, nka n'i y'a kɛ tɛmɛ fɛ, a buruburu bɛ caya kojugu. A tɛ kɛ i n'a fɔ siro yɛrɛ yɛrɛ i mago bɛ siro min na. O de y'a to i bɛ popilenni da fɔlɔ ka sɔrɔ k'a sɛɛnɛ. An b'an ka popilenni dakun siri k'a ja ka sɔrɔ ka mana dɔ ta ka ji k'o kɔnɔ k'o sigi a sanfɛ yan'a ka suma. A bɛ komi a sumana. Mana in y'a seko k'a bisiliko la. An yɛrɛ b'a dɛrɛ sisan k'a sɛbɛkɔrɔ bisi. An b'a bisi de koyi ne nimanaw. An b'an bɔ bɔ fanga yɛrɛ de d'a kan. A bisilen ɲɛnen, an bɛ segin k'a kɛ barama kɔnɔ tuguni k'a sɛbɛkɔrɔ tobi f'a ka jigin kosɛbɛ. I b'a baara bɛɛ kɛ k'a ban, barama tɛ datugu a da la dɛ. N'i ye barama datugu a da la dɔrɔn, a bɛ furufuru ka taa. N'a sɔrɔla kɔkɔti miniti de kɔni b'i bolo, i bɛ se k'o fɛrɛ a da la de b'a daminɛ. Wa a tasuma fana tɛ caya ɲɔgɔn tɛ, a bɛ furufuru ka taa. N'aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a sanfɛla kangalen don tan cogo la dɔrɔn, o kɔrɔ ko k'a sera. A sera koyi. An bɛ tamaro di tɔ yɛlɛma butelinin kɔnɔ. A bɛ se ka mara firigo kɔnɔ san kelen bɔɲɔgɔnko. Tamaro di, ale bɛ se ka kɛ ka sukaro nɔrɔbila, a bɛ se ka kɛ ka di yɛrɛ nɔrɔbila. Wa vitamini fɛn o fɛn bɛ tamaro yɛrɛ la, o bɛɛ kolokololen don tamaro di la. A ma se an k'an dabila tamaro vitamini ko la, basabu tamaro tɛ fɛn dogolen ye an ka jamana kɔnɔ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se k'a partager aw ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.